de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I nin kanso ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la tunga lafiya a y'o haminata ni ka o bɔ tungarangew ulu kan musaka bɛ I bolo walima musaka tɛ I bolo dutɛrɛn bɛ e maa min bolo walima ni dutɛrɛn tɛ I bolo I sen don tunga lafiya ka tɔn na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ tɔn min yɛrɛ ni ale bɛ daminɛ maa 10 na fo ka taa se maa 16 o ma yani tɔn yɛrɛ ka sigi bolonɔbila sɛbɛ o bɛ taa kɛ notaire fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko seere tɔn sigilen kɔfɛ tirage au sort o de bɛ kɛ tɔn daminɛ la walasa ka se k'a dɔn maa fɔlɔ min ni ale ka so tile bɛ di a ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen bɛ a ka so tile ni ka o sɔrɔ n'o ye villa hakɛlama ye kalo 7 o kalo 7 ka taa se kalo 8 ma maa wɛrɛ bɛ a ka villa tile sɔrɔ duplex fo ka taa se piscine ma ka taa se piscine ta ma I sen don tunga lafiya ka ni tɔn in na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukolo ko hami bɛ aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan e maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tunkalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook Tunka Lafia. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na an minnu b'aw sigi sanga an'a ka wagati k'aw ka kunnafoni makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani kan kunnafoni min n'a bɛ lasaw ma tɛnɛ fo ka taga se juma ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi marisi kalo tile 14 san 2022 aw ka kunnafoni ale waati selen ni a y'o bisimila. Fondamnela an bɛ taa an ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ sa a sifinakaw olu kɔni y'a yira dɔgɔkun laban in na k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ olu kan jamana o kɔrɔyan fanfɛla fɛ ko an ka jamana marabagaw olu k'a lajɛ walasa ka se ka maaw ni u bololaminɛw n'olu bɛ se ka kisi cogoya min na. Kajuluna lamini olu y'a yira k'a fɔ ko nin wagati na ko balofɛnw kɔni o gɛlɛyalenba bɛ yen nɔ u fɛ yen nɔ balofɛn min yɛrɛ ni a bɛ tali kɛ kaba kan u ka fɔla ko kaba yɛrɛ kilo bɔrɔ 100 ko bɛ t'i jɔ nin wagati na sefa wari 4000 de la ko ka sɔrɔ dɔgɔkun damadama kɔnɔna yɛrɛ la a tun bɛ ka feere sefa wari 3200 la kalo damadama o kɔnɔna la wa ko k'a fɔ tuguni fana ka fɔ ko ɲɔ o kilo o bɛ ka feere sefa wari 70 la ko ka sɔrɔ dɔgɔkun damadama fana kɔnɔna la o tun bɛ ka feere sefa wari 50 o de la kulukorokaw fana fɛ yen nɔ olu fana y'a fɔ ko kaba ale kilo bɛ ka feere sefa wari 60 la yɔrɔ dɔw fana na a bɛ ka feere sefa wari 60 ani dɔrɔmɛ 5 la ko ka sɔrɔ kaba yɛrɛ kilo tun bɛ feere sefa wari 50 ani 5 o de la dɔgɔkun tɛmɛnen na ko jagokɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko balofɛn ninnu kɔni gɛlɛyalen don k'a sababu ye CEDEAO ale ni UEMOA kɔni kelen n'u ka gɛlɛya min ta ni ka anw ka jamana o sɛgɛrɛ k'a sababu bɛɛ ye o ye. Minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana fo ka taa se jamana wɛrɛ koɲa ɲɛnabɔli olu ma u ye sɛbɛn fura bɔ ko walasa ka se ka sigiɲɔgɔnya o sinsin Mali ale ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ sa ka se ka maliyɛndenw fo ka taga se Moritaniɛndenw olu ni kisili o ma an ka jamana marabagaw u y'a ɲini k'a fɔ ko fintigila ka gansan maa si u kana taa Wagadugu ale foro kɔnɔna o la fo ka taa se Giringani fana foro ma k'a sababuya kɛ ko an ka fintigilakaw olu kɔni bɛ baara la ni foro kofɔlenw ninnu olu kɔnɔna la opération Maliko ni o ye an ka fintigilakaw ye a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ olu kɔni bɛ ni foro kofɔlen ninnu olu kɔnɔna la k'a sababuya kɛ Akimi ma u kɛlen don ka taa u dogo nin yɔrɔ kofɔlen ninnu olu la dɔgɔkun damadama o kɔnɔna la sa a yira k'a fɔ ko dingɛ belebeleba dɔ o de yira o dingɛ in yɛrɛ kɔnɔna la sa maa caman su de bɔra a kɔnɔna la o maa ninnu yɛrɛ kɔni a caman bɛ t'i jɔ fintigila ka gansan na maliyɛnden caman bɛ a la. Alamusa tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 10 san 2022 ma minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bolimafɛn boli koɲɛw olu ma fo ka taga se sirabakan kanaw olu koɲɛw ma sa anazɛra o ɲɛmaayaso fana u kɔni wulila ni ka taga u ɲɛda bolimafɛn bolila minnu ni sɛbɛnfura bɔra k'a yira k'a fɔ ko u ka sɛbɛnfura ni ka o ta u ka bolimafɛnw na ni o bolimafɛnw
beti jɔ bolimafɛn sen fila fo ka taa se a sen saba olu ma u ka se ka u bugunatigɛ sɛbɛnw ka olu ta kabini marisi kalo tile saba san 2022 u ka fɔla ko bolimafɛn bolila 2,900 olu le kɔni ka yamaruya sɛbɛn fura o dira u ma bolimafɛn bolila 800 olu ka carte grise o dira u ma juma tɛmɛnen marisi kalo tile 11 san 2022 denmisɛn dɔ ni ale si kɔni bɛ t'i jɔ san 6 la ale kɔni tora Kulukoro baji o la baji min yɛrɛ ko do sa ni ale bɛ gouvernora o kɔfɛ u ye weleweleda bila protection civile ma olu kɔni nana ni kana den k'ale su ka o labɔ u y'a yira k'a fɔ ko den yɛrɛ kɔni ale ye garibuden ne a kɔni tun taara k'a bɛ t'i ko baji kofɔlen o la sa protection civile ma u kɔni ye weleweleda bila ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i ka denmisɛn na ni wagati in na ka sababuya kɛ an bɛna don funteni na wɔlɔfɔ maa 20 bɔɲɔgɔn olu de kɔni ye taama kɛ taama min n'u ye kilomɛtiri 1000 ka o taama tile 26 kɔnɔna la ani wagati in na u kɔni sera Kayikaw ka dugu o kɔnɔna la ni taama in yɛrɛ laɲini min sa o de ka se ka u ka dɛmɛ ni ka o don maliyɛndenw ma fo ka taa se an ka jamana marabagaw ma ka sababuya kɛ CEDEAO ma ani UEMOA ma u ye ɲangili min ta ka anw ka jamana o sɛgɛrɛ o ma kɛ olu fɛlako ye Olivier Dubois ni ale ye nanzaraw ka kunnafoni dila ye sa a yirala k'a fɔ ko a ja dɔ kɔni ko o yera bɔlɔlɔkana la kari do ja min yɛrɛ sa ni an maliyɛnden dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ja in kɔni ye ja lakika de ye a ja yɛrɛ kuntagala bɛ t'i jɔ miniti 1 o bɔɲɔngo la nanzaraw ka nin kunnafoni dila in yɛrɛ ale jasura an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 8 san 2021 a kɛra Gawukaw ka dugu o kɔnɔna la taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'an kunda Congo Brazzaville kaw ka jamana o kɔnɔna kan sa a yirala k'a fɔ ko u ka terrain dɔ ni ale kɔni bɛ jagominɛw o de ta kasara kɔni ye terrain ni ka ale sɔrɔ terrain yɛrɛ kɔni ale bɛ jagomafɛnw ta Lubundi dugu o de kɔnɔna la dɔgɔkun laban yɛrɛ kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko maa 60 olu de kɔni tanyana nka a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la kuma o kuma maa banbagatɔ yɛrɛ nani jɔ maa 75 de la u ka jamana ɲɛma ale kɔni ye tasi bila kɛ ni ka taga banbagatɔ olu somɔgɔw yɔrɔ la Burkina Faso fana u ka magansan 2 olu fana tanyana ka sababuya kɛ bingani wale taara ka u ka bolimafɛn ale sɛgɛrɛ maa marɔfɛntigiw olu fɛ u ka fintigilaka maa 13 olu fana fagara ka sababuya kɛ bingani wale 2 o fana kɛra olu ka yɔrɔ la Ukraine ye maa 35 olu le kɔni bolila ka bɔ u ka jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ nin wagati in na kɛlɛ kɔni gwanenba bɛ yen nɔ Italiyɛnw olu kɔni ye nin maa ninnu ni ka u bisimila kabini gɛlɛya o digina u ka jamana o kɔnɔna kan u kɔni bɛ ka taa Italiyɛnw ka jamana o kɔnɔna la kuma bɛ Italiyɛnw yɛrɛ kɔni kelen n'u ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin maa ninnu ka u bisimila kunu kari marisi kalo tile 13 Rusi kɔni ye bɔmujugu ni ka o fili Ukrainienw ka fintigilakaw dagayɔrɔ o ka ni o y'u ka dugu min o de ye Lviv ye Lviv ale ni Pologne ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 30 o bɔɲɔngo de do Polonɛw ka jamana ɲɛma ni ale ye Andrzej Duda ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Vladimir Putin yɛrɛ ko ale bɛ sɔn diɲɛnatigɛ ko bɛɛ lajɛlen ma k'ale a karalen n'u ka maramafɛn dilan maramafɛn min ni sɛgɛ bɛ a la a ye nin kuma in yɛrɛ kɔni ni ka o fɔ miniti 10 bɔɲɔngo o kɔnɔna la BBC maaw olu ka kunnafonidilaw olu ɲɛna a ka fɔla ko nin gɛlɛya in yɛrɛ kɔni ni nin kɛlɛ in ye ko kabini deuxième guerre mondiale ale bɔra la ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ an kunnafonidilaw an dusuma kasalen do kosɛbɛ ka sababuya kɛ an ka kunnafonidila dɔ ni ale ye Abdoulaye Kulubali ni bɛɛ b'ale wele ko Bulo Fama ale tun bɛ ca kɛ M7 TV la wa tun bɛ journaux dɔ fana tun b'a bolo ni o bɛ wele ko L'Ami du Peuple o ɲɛma fana tun do a tayana kunu kari marisi kalo tile 13 san 2022 kunnafonidilaw olu ye tasi bila kɛ ni ka taa nin cɛba in ale yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya a ye
Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw kunnafoni damadama min tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na i n'a fɔ a y'a ye an ka kunnafoni daminɛ la cogoya min na nin wagati in na an jukɔrɔma dondoba o de ye tunga lafiya ye tunga lafiya a nalen don maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu lafiyali o kama an b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ka taga aw tɔgɔ sɛbɛn tunga lafiya ale ka nin tɔntinin na ni walasa aw bɛ se ka aw lafiya so o jɔ aw ka jamana o kɔnɔna la ni n ka wari bila ka na jamana kɔnɔna la a dunna an ma se k'an sagona so sɔrɔ tunga lafiya y'o hami ta ka bɔ aw kan n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan a ye hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaw la halisa ala ka basigi ala k'o lana an ka ba maliba o kɔnɔna la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ